Fatim, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Tu as quel âge les fleurs? Voilà, à quel rôle? C'est tout non. Et c'est hier. Si n'était pas là, devant même la pose, la mène à mon cours qu'on a une la première quand il l'a fait. Ne yok so, an tene soti, an te fui la, an yere mabro. Nana kani jigi tiga ala la sa. O Senegal. Ne ko asi muka. Asi yere kanga no, abe na an taga mi ta. Aha, akanga na ya. Ah oye. Ola nimna ta biro la ale be ka na ola. Ah o nana na be nyogo soro ye. D'accord, ako be ta biro la. Bon, oui, je suis à la fin. Allez, ma famille. Daga wili e rêve de bala ou kuma drone ni fone. Balay. Ça va? Oui, ça va. Oui, ça va. Oui, ça va. Tout rien. Min John me kuma nata nana. Daga wili kana yete sa. Bon. Ah, absaka ka be kuma na, mais ne dun yete mo la ko fela ina re. Donc bangay do. Iti nyele. Wuli ka wasu nokola sa. Mais ou nana. To go fana ka kusa kwa. Souvent nga to ngi daga sugo ni yere ba don. Iti na se ka fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ka to ka sugo ala mais a ka di sa. Simhano. Sinon ali sugo la. Ali ni ya daga sugo a b'a dɔn k'a tɛ ni ɲɔgɔnna muso ja sɔrɔ. Ni kilasi de ye ne ya. O bɛɛ to yen sa mais i k'a da kɔnɔ kuma lamɛn. Bon, e yɛrɛ ɲɛ t'a la ye cogo min na. Mun b'a kɔnɔ ne y'o dɔn ka sɔrɔ a ma kuma fɔlɔ yɛrɛ. Vraiment? A dɔw bɛ to ka kɛ. Pourtant ne dun bɛ ka siran nin yɛrɛ. Kana siran nin ye sa. N kana fosi. E yɛrɛ kuma fɔ ko a si bɛ na a mɛnna dɔɔni dɛ. Ah, si yɛrɛ mɛnna sɔnni a bɛ na kɛ. Wa ayi daga wuli. Asi. An fosi. E yɛrɛ mɛnna dɛ. Can bɛna mɛ k'e kɔnɔ. E yɛrɛ b'a dɔn ne ka posiyɛri sera ne bɛna yɛlɛ sɔɔni dɔrɔn. Walayi i kan ka woro sara de. An mɛnna k'i kɔnɔ. Fo manamana mɔgɔ dɔ nana manamana kan fɔ n ma ka taa n'a yɛrɛ ye ten. I fa ti. Manamana mɔgɔ kɛ. Walayi. Nana de bɛ k'i yɛrɛ la sira o ɲɛ quoi. O ma fɔra i kan walayi. Est-ce que ni e cɛ in yan? En fait ne ka posiyɛri yɛrɛ sera ne bɛ taga. An yɛrɛ presselen don an b'a kɛ kɔfɛ. Aw bɛ na kɔni. Awɔ an bɛ na. N bɛ na t'e sigi dɛ. Aw bɛ na n b'o kisɛ tɔ fɔ ɲɛna daga wuli.
Jangan sini mana lah. Ih, nemu ye. Nin soro togodi. Ni soro kui. Jonga wili. Allô? Johnny? Bomini? Jasigi. Kana lamé bani ben lamé de folo. Voilà. Aw Clorila. Aw. Mayardon. Nga barangara kala flare du nga surana mina san. Tisa we. Aw. Aflen, tu es film finyana. Nine. Ni lere wala nga. Ni ye zombari entreprise la. Fante ba sumo la war bari ba kuna. Okay. Turu bari du. Tanno be nyan bala. Ale be war chena. Mo ko nyene max kelenti dini. Turu ba bele. Me ere taku. Otiga sirai. Enfiro chima ni pese ka kere ka fu memo gore blala. Nemna warde dima ku. Nya chima wasabla. Okay. Fana kaware. Ne mo be ngawar doran. Yani mana jada.
Erreur. Ne be suguri la wa bane réalité. Erreur fa mete malo. E moko langolo e imbécile. Ele ba fa ke chantage kenana ni mana ko ya. E che ba ko langolo den ti che jogo ita. Ni go ya ga che ri ke che ri. Ndi che wa. Muso ti sorata. Bon. Muso soro to fo stable muso soro to ni wa. Ni ti gerila. Moria. Awo. O soro to fana de. Ti do re fa ko. Ibi sone ka fota ma. Ibi. E ka fota ni bo don sa. E ka fota ti do re worko. Ti mo be jolle la ngodi la. Mo ni mo ti war la wa. C'est pas donc. Ni mo be ere. Ne. Ere we. Awo. E ko e mo go mnila. Na fata gudi. Unga edi soro. Ani soro. Awo. Est-ce que tu réfléchis à comment? Comment ni soro? Nte chaba horo jugui. Awo. Akana ke cheba horo jugui. E fana yo kuma mfo. Oli fana ne blanda. E fana masaka ko fo so nwa. Era bolo sa e ko bodorike. Dorate. Ika ni vidu. Nda nyinyi yake kumuna. Nga ibi songa fota ma. Mbemba jeze. Video ni kama ko kane soro. War ko ta lawe. Kuna ke iso. Idi kuni ma kuni bi sokola. E wul da man mana kan da ma. Una ko inyo na tiyo. Ona fana na yiri la ka ko. Gini nyo na chama. Njabi jona. Et puis il doit réellement donc ko ya fuma. Et puis il doit réellement donc ndi feka. Ika sira ka bli ya kwa. Ya fuma. Ane do gare. Ya fuma. Donc ben jabu ko. On fa ere fa nga ke tugudi. E be mun no fa en fait. Allah, onkono. Ama ke tuwo mun sai ba don. Donc, ce qu'on va faire, il y a pas de lit na ngouigné. Kadaka ni da me fem no puno ko so. Donc bi la bet temps. Ami biaka. Sinon, il y a tout ça faire. C'est comment? Ok. Il y a ni la gaire la. Et te molo. Hein? O fene sérieux. Et tu sais gale na soro ne fene mna yere réseau sans fait. Et kali. Ne fana yin kali. Ne fana nga kuma ka kanya sa. Tabal sa. Ne fana war ko do ne be se ki arranger o. I mo ko be dien war la me se ka be dima. Ne mo ko be ere. Wari tu sa ta ko hay tu. Ya. Ne fa tabal sa. T'as réfléchi quoi? Ne fa ka la kama. Ni réfléchi ka me fana. Autant qu'on nana. Dieu bébé j'ai réseau ça fait.
Fatim, mune wela ta. Mune wela. Kana mune wala. Fatim kera, ikungolo hundi. Mune wela. Fatim wela wala sirane. Anya fanya na mme. Ayo habis ini na be fanya na. No se kera. Mune kera? Ayo kono. Wela wala sirane. Ama na filisi masa ma be fanya na. Ayo kono me kera na. Kera. Dum na mega balade ku konna na ta. Jamu tara kuma ne filo ke mega sira. Awo. Ni chenyu ko ro ke atugara de. Ne dunya fone bi asira je Fatim. Ilma ki ko indigira na almi ka kuma en bonda ono ga. Nti fega ke. Ni mai mo bi dare. Ay ko kena no go jugni be. Kera Fatim, kuma ne. Mo teri sa don ti sa do me mo teri malo do ma. En mago sara. Ndaro ni yakidi wala dum na me ga ku ta no fe. Oui. Fang me ga video ke en même temps na ku. Nera ya fi. E ma fe ya supprimer. Oui. Dai ne o video in chini supprimer. Ane to nga video on. Ko ce ma wa? A galera ne. Fatim ko ce. Ayo bom. Nera de bal bana. Nte chain don ta sumo don ta buruju don ta Mais les vidéos supprimées. An ta do chain mo mi no do. Fatim ni galera re. Mais comment ça? Avec à essayer de chantage qu'elle dans nos vidéos pour venir ici la soirée. A donc on est ma. Ni na ma soirée là. Avec vidéo une dièse bololo sera bella jamina. Mais mon est aussi théouna. Mon est vidéo supprimée. Assis. Ya galera re. Mais jo o bon. Nete chain don. Nta kabila don. Nta buruju shi don. Wante mo wa don mo me chain don. Ni vidéo supprimée jo le o. Oh, elle m'a fait ça. Ah oh. Ko ere ni double bank yo. Ay ne baga ka yoro dola o ore ka suru ni ga baragero. Ni ga be sori. Mais ita essaye ka tani ko e police là. Akuma. Kun ne tan na le police la bam no bali da tu. Mo ba de ne bali buru ni se ga vidéo en pièce de boro se ka bela jali. Ah. Vidéo ko bien bora do. Ame fere pere na ni tigi ni. Sino mano wane Ode mi de mene. Fatim Ne jigi yo ore di ko ina. To don wace yiri. Na haka ta tu. Ai ka ta. Ata kana ma mukla ho soro kana ma. Fatim da yere mu ibe kule ga wele ami ami. Ai ta ho soro. Tugunia, ebe munenya, emete mo gonyena mai. E horon kuluni. Edi mo goyere manga jege nyogo ngare. Edi na munenya. Ne ma fe kana tenega biro kona. Mune be bole ya. Ne boye mune no feta. N'est-ce pas? Le moulin. Et mon gars est du même. Il faut m'en aller, c'est ça.
ne fa ne ko era mago be jolle la wa e be jolle fen ko ina pour que ne wisu ko dima in mago be mun ne la fait ini mago be mun ne mago be ere la e ma foko ne be sokola iko kone sokola makan kelen pew jibi bi langolo foto yi ni joro kele sempre kano ibi so fota moto abana o drone now okay kita la kamasa now kita dama okay ne fa la kamasa est-ce que elle me voit moi chez Abel na Yulia kata tin sama ça pour ne me couper ne fa la kamasa oui non pas vous là akamu et voilà là ne fa mama tu ala koso anga se sula dam ni fa nyo anga sukara ma bon fi masa ini yang pilih cakap apa itu bukan ini orang suai itu orang suai mereka tua ini polisi banyak mau berhias orang ni muda ya ibadu betul deka foi kala jadi dia masih kan dua mili ngapa kata nak ni memang mau pakai kuni ni ku kapa ini mau pakai ni apa kata kau gimana kamu kira kabar tu ya kemarin foi ni tu jalan ini gua jadi osi di patua c'est simple, laisse-toi faire. C'est ça. Lève là. Bon, il est évident. On m'a déjà dit là. Il est nouveau là. Il est mal réveillé. Il est nouveau là, même si il est nouveau ça. Ya tahu, tunggu foto malu. Kadang aku malu dulu. Tapi siapa korang malu? Oh, ini besok lah. Wajib mendengar. Mandi udah deh. Tik tak. Ya Allah. Lah. Orang Euro bebas. Orang itu. Lah. Ciao.
Agara to. Ah? Mogolangolen na mana kuma dora ni fo. De pa bora ne ma se ka fushke. Okay, saudara. Ulangata. Uli. Ulangata. Jere. Ese no le haré letra. Ini yere lage. Ite ta bare go waxi mare. Ete maloya. E mo ko mi mulo fa na ki am ni o nyabi. Ite maloya. Hey. Ni ti fenga video mbla sansan ranga bedabla. Kugu na mi. Nana kai alakama. Akai sa alakama ta. Alakama ai kuma ita. Adam na. Gila makanya bemabla deh. Hey, Ma be uma. Ne sako de ba la. Isa kotala. Bibi muna bebe ba. A bebe ba. Ilaban. Ite kuda de koro. Nana kala kama. Kuma pende ka malo. Mente malo ya. Ape ka nila malo ya. Usina ila malo ya. Ede bini yere la malo ya. Nyaki tuko muna. To marena. Oye. Andi. Likla. Ya som. Kele ni clap atau odi akati ka gele abne mission dam ne man ñuko nay ina photo wodi ateka son alabla tawta kle fle mais ale koni akaka gele et puis ne madala na ma fili ni ngakula yare afia hokule ina photo wodi ma famia tene enquête ke e mun fo nguru ba do abetan ate mo ko deme e ba do ni bi tin do o mere fika poki desera ni shafi ni la ma dese wala inya bone no din fere ijara birala afonye naki mana fo to ko do
N'i yɛrɛ tɛ se dɔrɔn i b'o de fɔ n ɲɛna n bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila la. E bɛ bila ni mission fitinin ye e bɛ taa jarabi o la. Ne m'o f'i ye. E ma ne bila mission na ko ne m'a kɛ ka ɲɛ. I jarabira nin na de. O tɛ baara in kɔnɔ. N y'a faamu. Ne bɛ taga fɔlɔ. Non. Ne ye ta faamuya. Mais a b'i kɔnɔ mun don? O tɛ. Allo? Aw ye plan B activé. Parce que Joker kelen don ka ji ta. A ka n'u fila si to yen nɔ. Y'a o tɛ se ka kɛ sa Fatim. E ka baara ɲɛnɛma sɔrɔ. Ko ne t'o baara ɲɛnɛma ɲɔgɔn sɔrɔ. Ça jamais. Tout sauf ça. Ne kɔni nana. N taara n sigi ka n réfléchir. N sɔnna i ka fɔta ma. Sabu ka d'a kan. N tɛ fɛ ka malo. I y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten tɔ. Mais n t'a dɔn ka fɔ n tɛ cɛ dɔn fana dɛ. Depuis Ala k'an da n ma deli ka don mɔgɔ gasi la wa n tɛ fɛ ka don mɔgɔ gasi la. N bɛ hinɛ bɛɛ la. N bɛ n balimaw dɛmɛ. N bɛ mɔgɔw dɛmɛ. N ka mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ kama fo n bolo kun bɛna ban sɔnni. Nka a ka di an ka kɛ cogo min na n bɛ se k'a kɛ ten tɔ fana. Ne kɔni nana. Bonita. Tá com fé. Ne join. Ibado. Ne b'a dɔn ninnu kuma in dɛ. E ko ne b'a dɔn ne b'o dɔn cogo di? Mais kuma fɛ kɛ ne ko ninnu ye jɔn ye? Ninnu ye jɔn ye? Mɔgɔ min ye ne bila baara la o de ka mɔgɔ ye ninnu ye. An b'i bila baara la kuma dɔ de kɛlen don k'i bila baara dɔ la. O ye mun baara ye? Ne ka mission échoué la. Mission jumɛn? Ne kun bilala baara min na. E kun bɛ mission dɔ de la. Ne filɛ nin ye maa min ye vidéo ci ne ma i ka vidéo. Ne. Ka ne bila tile kelen tile fila ka pan ka nɔrɔ i la tan nɔ. O tigilamɔgɔ de ye ne bila. Ne ka vidéo. Ka d'a kan n ka mission échoué la n bolo. Dɔ de ye ne ka vidéo ci e ma. O ye jɔn ye? Wa i terimuso yɛrɛ y'o fɛ. Ne terimuso? Ayi. Ne terimuso tɛ. I tiɲɛ ye. I tilali ka ko bɛɛ la sisan i bɛ fɛ ka nkalon da ne yɛrɛ terimuso de la quoi. Ne terimuso tɛ. Le problème est que ne ye nin cas camanba de kɛ
na nya shi follow mission ka chene bu mission jumɛn tiɲɛna e fɛ k'a fɔ ko nin tiɲɛni de ya ne kɔni muso yɛrɛ ta joona an yɛrɛ ta ɲinɛ nin bɛɛ kɔ y'a fɔ ne tɛna se ka nin mission continuer bilen ka d'a kan n yɛrɛ sego tɛ en fait ne ko ne terimuso jumɛn kana n'a fɔ k'i yɛrɛ ɲini ko kala da ne terimuso tɛ sɔrɔ yan nɔ o ye ne terimuso jumɛn ye Asi ko Asi ayi Asi tɛ ne fa Asi tɛ dɔ wɛrɛ fa Asi tɛ Asi yɛrɛ ka conseil bɛɛ di ne ma ka tugu ne nɔfɛ ka taa Asi tɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ ye Asi tɛ ayi Asi tɛ dɔ wɛrɛ fa Asi tɛ se ka kɛ hali sogo la ne tɛ dɔw la Asi hali ni ne sogoro la ne tɛ dɔw la ne fa dɔ wɛrɛ fɔ i k'o bila i yɛrɛ k'i ka enquête kɛ an bɛ mun f'i ye i cogo dɔn an cogo dɔn an ye nin caman de kɛ i ni ɲɔgɔnna caman bala mais e t'a fɛ différent k'a ka n farikolo ye donc n mun f'i ye a filɛ ka nin mun kɛ ne yɛrɛ la nin ye k'u k'a sa taa se fila donc ne ye faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ye Asi ka mɔgɔw de ya an bɛ ne fa yɛrɛ tɛ mɔgɔ jɛlen yɛrɛ ye ni mɔgɔ bɛ na i bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔn Ça va? Ati mun bɛ na? E de ne wuli ka ne jatigɛ mun kɛra? Mun bɛ a ɲɛfɔ? Cɛ in ka ko de don wa? Nana ne ye kuma min tulo la bi I n'a fɔ kuma jumɛn? I tɛ se ka da la sugu la Cogo di kan? ni ɲan ka taa wari jugu min ye ne sɔrɔ tan ka ne ka mana video sɔrɔ cɛ in na an bɛ k'a ɲini yɔrɔ jan Jɔn? ja Asi de ye nin ci cɛ ma Fatima i bɛ da ni cɛ in da kɔnɔ kuma na. Ni cɛ ye manamana mɔgɔ de a bɛ fɛ k'i ni Asi bila ɲɔgɔn na. I t'i ɲɛ yɛlɛ i ka filɛli kɛ. Nana lamɛn sa e ye kuma fɔ ne ma da la o e y'a fɔ ne ma sɔn cɛ ka kuma ma hali tile kelen mɛ n taara n sigi ka réfléchir ka dɔn k'a fɔ ko kuma in ye tiɲɛ kuma de imagine ne ni Asi fila ye nin video kɛ video kun bɛ ne n'ale fila de bolo wa en plus video kɛra ale de ka téléphone na a ko ne ma k'ale video supprimer mɛ cogo di video bɛ tila ka taa yɛrɛ sɔrɔ cɛ kun na tuguni e bɛ se k'o faamuya cogo di i hakili kɛ ka baara kɛ dɔɔni Vraiment a ma nɔgɔ an k'a ko conversation kɛ. Kana na i yɛrɛ furase nin na sa. I b'a dɔn ne ye taama di ne ye mɛ diɲɛ kɔnɔ n'i kun y'a fɔ ne ko Asi bɛ nin kɛ nin na ne tun tɛ a la ja dɔ bɛ yɛlɛ la e fɛ joli b'a ɲɛ jukɔrɔ ka ɲɛsin ma I b'a dɔn ni Asi don wa? mɛ Asi de don sa kana nin ko yɛrɛ ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ Asi de don Mais o don na n b'a fɔ k'ale video ninnu bɛɛ ye supprimer de yan. An b'a dɔn video in bɔra yɔrɔ min a bɛ se ka kɛ dɔ y'a ka téléphone ta a kɔfɛ. A ka wuli kana na i yɛrɛ furase kɛ.
An ka taga an yala dɔɔni kɛ. I b'a kalama diɲɛ foyi nege ne na tuguni. E y'a wuli sa daga wuli. Hali ne ka baara nege ne na tuguni. Wuli. Ne b'a dɔn I tɔrɔlen don. Wuli an ka taga an yala dɔɔni. Nana kaɲi sa. I ka wuli man Fati. Nana ne tɛ ba ne bolo ko baara la tuguni ne kaɲi sa. Ne jɛna mɔgɔya ko. Ne jɛna adamadenya ko. Ne tigɛra mɔgɔya la bi. I fara. Wuli an ka taga bani. Mɔgɔya nege ne na tuguni. Fati. Wuli an ka taga sa. Ne bɛ se ka n kunkolo kɔrɔta ka jɔn lagɛ ne fɛ. N'an ka taga bani. I ka n'an ka taga. Wuli an ka taga. Donc I hakilina na changer o la. Nana ne kun kama tɛ fosi kun nege ne na tuguni. Awɔ I kana. Ne tigɛra mɔgɔya la. Adamadenya ma nɔgɔn. Ne t'a dɔn ka fɔ nin bɛɛ b'a kɔnɔ. Mais ni ko ma kiliya tɛ da ko la. An bɛ Asi yɛrɛ ɲininka kɛ. Nana, ça va? Oka. Ne wele akari kon. Hausa. Oh, I b'a kalama Fatim bɛ ka kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ dabali bannen don bɛ Nana. Fatim, mun de kɛra la? Ko ne ma. Cɛ in kɛ. Cɛ jɔn? O donna ni mun ye ɲɔgɔn ye a tun bɛ ka mun ka kuma fɔ an ɲɛna ye. Kalabaci kɔrɔ yan. Oh, mun de kɛra? A ye kɔrɔ de kɛ tuguni yan. Ko e de ye video in ci ale ma. Ne wa? Jɔn ko ten? Fatim y'o de fɔ ne ɲɛna k'a y'o de fɔ. Cɛ ya? Cɛ in. Depuis Ala k'an dan tɛ cɛ in dɔn. Oh, mais ne donc Fatim dara o la de ya? Bon, ne kɔni ko k'a kana na da la. Nka n k'i yɛrɛ ɲininka. Donc a fɔra ne ko mɔgɔ saba jɛla ko kelen b'a kunfɛ. Si je comprends bien, i ni Fatim bɛ tutu la ɲɔgɔn kɔ. Donc a bɛ ka nin de fɔ ne ma, a bɛ da cɛ in ka kuma na ka ne minɛ o ma. Asi, an b'i minɛ o ma sa, ne bɛ ka kuma de ɲɛf'i ɲɛna, e bɛ ne lamɛn de o. A ye ne minɛ o ma o. Ni e ka ne wele ka ne ɲininka kɔnɔ, a ye ne minɛ o ma. Asi, ne ka dɔn video in sera cɛ in kunna cogo min na. Don na i ni Fatim kun bɛ k'aw ne ko ne tɛ don a la. Fatim ye ko in kɛ e sababu de kama. Et alors? Mais video in se cɛ kunna. Donc ne de y'a ci, e bɛ fɛ k'o de fɔ. Ne tɛ k'o fɔ dɛ, ne bɛ k'e ɲininka de o. Problème t'a la, n'o de don ka ban. Aw ni cɛ aw ni baraji. Mais ne kun ma sigi ni ne ye don kelen da kelen ko aw bɛ nin kɛ ne na. Mɔgɔ saba jɛ tɛ yan, a fɔra ko kelen b'a kunfɛ, ne bɛ taa n ci fɛ. Asi. A ka ɲi. Asi tɛ yan. C'est bon. N yɛrɛ yɛrɛ baara ye. I b'a kalama e ye kuma in fɔ ne ɲɛna ye a don ne ye Asi wele ne y'a wele k'an ka ɲɔgɔn ye an nana fɛn Asi de don. Nana ne y'o f'e ɲɛna ko Asi de don sabu ka d'a kan ne bɛ Asi ka ko camanba de kalama wa hali ko ɲuman tɛ a tilan camanba bɛɛ ye kojugu a bɛ mɔgɔw gindo bɔrɔtɔ dɔrɔn de la réseau sanfɛ wa ani mɔgɔ bandi jugu yɛrɛ de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun na Asi ye nin kɛ tan? Ne dabali banna Asi ka nin na dɛ. Salamualeykum. Waleykum salam. Asi ça va? I nana san? Awɔ. I sago ma se sa? Ne ka malori man di e ya? Ne malori de ko t'e kɔnɔ sabula ne bɛ jɔyɔrɔ min na n ka baarakɛyɔrɔ la ne ka baara bɛ ka wari min don ne kunna o ɲɛngoya don a siriya de kama e ma ne ka video ta k'a ci mɔgɔw ma k'a diɲɛ réseau sanfɛ yan nka Ala sago i sago a tɛna k'i sago ye quoi i y'a faamuya. Hali n tɛ se i bɛ wuli k'i da kasa kɛ n ma ko mun de bɛ yen. Mais n da kasa k'i kan kɛ mais n ma da kasa ko de kɛ yan. Mun de bɛ yen? I ye mun kɛ o de bɛ yen. Halisa i ka cɛ in ka kuma de ta k'i. Min ka cɛ in ka kuma de fɔ n k'o de fɔ. Donc e dara cɛ in na. Ne dara cɛ in na. Asi ne dara cɛ in na. A ye n dabila sa. Preuve bɛ ne bolo
mun b'a to ne bɛ dala ka fɔ ko e de ye ko in kɛ i ka perevu camanba de bɛ ne bolo wa ne b'a dɔn e de don fana parce que e yɛrɛ jɔlen filɛ nin b'a dɔn i bɛ baara sugu min na e bɛ mun na e bɛ mun baara de la e bɛ ka wari sɔrɔ cogo di e bɛ ka wari sɔrɔ cogo di ŋanamu ni kurutu a bɛ kɔnɔ k'i kelen ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ dɔrɔn k'i bɛ n'i jɔ mɔgɔ ma k'i b'a bɔ ta bɔ e b'i yɛrɛ filɛ jɔn min Asi ne de la ka yɛrɛ kusɛ e ma tile kelen e ma kɔnta Asi k'i miiri ne ko n y'a jɛ Asi ne hɛrɛ caman kɛ segu sigi na yɛrɛ Asi i kana yɛrɛ ne ɲɛkɔrɔ Fatima Asi sabali ko ye n y'a jɛ a tɛ i ma kɔnta o de la fɔ i kana ɲuman kɛ mɔgɔ ye k'a dépasser foyi tɛ n'a ɲɔgɔnna ko dɔ bɛ yali fɛ ja joli de b'a ɲɛ jukɔrɔ ka ɲɛsin ma e ne ta de kɛra ye bi ko ye ne dun ye ko caman kɛ e de e ye juru caman ta ne bolo est ce que e y'a sara La ilaha Asi ne ma fɔ a ka n dabila adamaden bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ sugu lajɛ o de la kana adamaden kana bɛɛ dɛmɛ quoi wallahi kana bɛɛ dɛmɛ mais e tɛ kɛ seriseri ye b'a seriseri ye ne y'a f'i ɲɛna sa i bɛna mɔgɔ ɲɛ juli ka baarakɛyɔrɔ la Asi to yan ka taa ko ta bɛ bɛn kuma na i bɛna mɔgɔ ɲɛ juli la sa i ka baarakɛyɔrɔ la Asi to yan nana kɛ ne tɛ se k'a si to Asi ka taa sa Asi ye mun fɔ e y'a mɛn Asi ta fana mun fɔ mɛ Asi fana y'o kɛ diɲɛ bɛ na bɔ a kalama ko Asi de ye nin ko ye e yɛrɛ tɛ sera mɔgɔ ma yɛrɛ e kun ka to an ma mais nana e k'a lajɛ sa bɛɛ tɛ mɔgɔ kun kɛ ɲɔgɔn ye Asi lajɛ sa ne m'a bila n kunkolo la tile kelen ko Asi bɛ sɔn ka nin ko sugu kɛ ne na mais n ka diɲɛ kuma bɛɛ ta k'a fɔ Asi ɲɛna kɛra jumɛn bɛ ne ma mun kɛ Asi ye ne ye ko kɛ Asi hali ne m'a kɛ n yɛrɛ balimaw ye o mɔgɔ sugu de filɛ ka nin ko ninnu ta tuguni k'a kɛ ne la nana i miiri sa a to ten ne b'a dɔn a ma nɔgɔ i sigi Dɔgɔ faga bɔ ye i bɛ ka fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛ yan n'a m'u ye dɔgɔ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ et puis tuma bɛɛ i b'i minɛ foyi t'i ka ko la mɔgɔw i b'i minɛ ka bila wari bɛ sara i bɛ bila mais n bɛ kangari kelen tɛ ye n'i ma mɔgɔ min d'a ma ko min bɛ bɔ a la e ni ne an b'a ye tɛ baasi mun ka gɛlɛn o ye e k'i dalakan bato o dɔrɔn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ e k'a tɔ to ne ma et puis i ne bɛ kuma na i bɛ ka sigɛriti de min est ce que dɔgɔ ye kɛnɛ ni faga bugui c'est normal komi n y'a f'i ye cogo min na mɛ b'a la dɛ ni ninnu ma sɔrɔ a bɛ gɛlɛya i yɛrɛ bolo fana dɛ chef donc bɛ n ka signalement kɔnɔ I y'a faamu n y'a faamu ni signalement d'i ma dɔrɔn kɔrɔ b'a jira c'est ok fɛn fɛn bɛna fɔ i yɛrɛ b'a bɛɛ mɛn problème t'a la n'i ko ten ne kɔni bɛ yan o e tɛ taa o nka n'a sɔrɔ i ka manamana wɛrɛ don i b'i sigi i tɛ lumière i ɲɛ la dɔgɔ je te jure e k'i dalakan bato dɔrɔn a banna i ko k'i bɛ signalement di yan problème t'a la ne yɛrɛ bɛ kɛ yan ok ne wele mun la mun ne bɛ n bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn de la i ka mɔgɔ bila ka taa ne nɔfɛ e bɛ ka ne wele o de la ne ka mɔgɔ bila ka taa kun min na e t'o dɔn
Ok. Ne ko mun de bɛ ka e bila nin fɛn ninnu bɛɛ la tan. Jumɛn? E fɛ k'a fɔ ko ne ka baara dɛ? Ahan. I ye nin de y'a la. An bɛ fɛn kɛ mun ka jugu ni ye. N'an ko mɔgɔ min bɛ si i bɛ si, n'an ko mun tɛ si o tɛ si. Awɔ. Hali e ma d'a la n'i bɛ si su in na dɛ. I sigi i b'a lajɛ. Et puis i ka sisi bɛ k'an tɔɔrɔ. I ko kɛ ɲɔgɔn tɛ ne yɛrɛ. E ni ɲɔgɔnna baden de bɛ ne bolo. Hali ni polisiw y'a minɛ. Wari. U b'an bila hali a tɛ gɛlɛya. Awɔ. Ne yɛrɛ y'o f'i ɲɛna. Asi. Ne mago bɛ mun na ne y'o sɔrɔ ka ban. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? Chef, tu peux venir. Voilà, ni ne doit, c'est la police. Aha. Ni ne doit. A banna an mɛna k'i ɲini dɛ. Donc e nɛgɛ nin na. Anw mɛna k'i ɲini yɛrɛ yɛrɛ de. Eh, tu la fermes. Petit jamana. A banna. Ne fa i jɔ sa. E bɛ t'i ta tɔ kɛ wo la. An ka ɲɔgɔn arranger. Eh, arrangement sugu. E bolo ko ne fa. An ka jateminɛ. E bɛ t'i si tɔ kɛ wo la. An ka taa. Ibana ye tiɲɛ kelen fɔ sabula polisiw yɛrɛ nana a si minɛ surɔ depuis ne yɛrɛ y'i ye don min na i ka tiɲɛ kelen fɔ est-ce que o tɛ nin ya parce que ne kun bɛ ka aw bɛɛ de k'a mɔgɔ sugu kelen ye polisiw yɛrɛ nana a si minɛ k'a ka manamana ko ka ca kojugu n t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ nin ko ninnu na Mais ne wele kun ye mun ye sa? Bon ne wele dɔrɔn ka na ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ka i ka bɔ a kalama ka fɔ ko polisiw ye a si minɛ fana o yɛrɛ fana de dede ɲɛnafin fana de kun bɛ ne la. Donc, il peut faire continuer de chantager tout quoi. Aïe, non. Il y en a fini de il y a continué de chantager, ne m'en fana fini en aller. Le doit être il m'a bonne na dora borone kai. Il fini de na sa. Mimi. Hein? Ne fɛ k'i dɔɔnin o. Ka ne dɔn wa? Ou bien ma ne yiri. Wa ne fana m'a fɔ k'i kunkolo wuli fana. Ni bɛ fɛ ni ka ɲɔgɔn dɔn i bɛ nin fɛn ninnu dabila ne kɛrɛfɛ quoi. À partir d'aujourd'hui yɛrɛ ni bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye ni ne wele an ka to ka ɲɔgɔn ye ko ne mago b'i la ne tɛ fɛ ka cigarette ninnu min ne kɛrɛfɛ wa. Problème t'a la. N'a fɔ ne ko ten. K'i kana nin fɛn ninnu min ne kɛrɛfɛ tuguni. Ok.